sigile arajo jega foka kunafoni bala kene kan kosaba Grand Kejulu Kamara be bela jele foka bela jele wale nyuman don ba me kile te pan dugu kuna kaka dogon chedu dugu ma je ka ban bla kungorete an nawde ka boli ka kuma so magwen bara min blalen no kan makono min ye kalmu tabo ka sogobe kanka lakale nandumba lakale jama je bara de be arajo jega fokono ya nege karafe juru be nega tigere bolo no ye ame jakti kabini 5h du matin et ni aller bal dale no kɛra ka ban Grand Kejulu a tɔw de bɛ tugu la sa bugu fo ka taa fɔ ko nɛgɛ kaɲa gansan sera nin waati la nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ni k'an da don min ye kunnafoni balan Grand Kejulu sɛbɛnnikɛlaw ka sɔgɔbɛ a la kumabaw ni k'o ta k'o di lamɛnnikɛlaw ma lamɛnnikɛla sɛgɛnbaliw ɲinɛbaliw maa minnu ko arajo jɛgɛ fo ka d'u ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u ni cɛw yɛrɛ ye Ala k'i sara Grand Kejulu Ala k'i sara n'i y'a digile maa min na i ma ɲuman kɛ n'o tɛ dangali tɛ nɛni tɛ fɛn dumanba Grand Kejulu Ala k'an bɛɛ lajɛlen sara an ka ŋaniyaw la min ye arajo jɛgɛ fo officiel ani YouTube TikTok Grand Kejulu a mana kɛ réseau fɛn o fɛn ye k'o lamaga son duman ni ja duman an bɛ kɛmɛ k'o di Mamutu Kamara ma ale kɛmɛ k'a sɔnni sigi o kan e ni ne o ye alamisa o alamisa an kɛmɛ ka sɛbɛnniw lajɛ ni k'an sɔnni sigi o kan bɛɛ lajɛlen wasalen b'i ta kojugu kuma mandi da kelen na ela siko togodi wajabate namu ko kele kambe ni chebe yi an bi ye afoto an ba fo ka sebe furaw ta ka kumaba la tomo alamusa nege nyenta ni gele sanga bi seba na yota o la soro an ya be wulu ka bendige mo ka ni tente ka nta tomo wulibali lamenjekulu mali kono mali koka besigile do ko karamgo koroba kan kalande ni ku na kuma sera am soro ka jense o pa bara cogo filɛ hali donc donkan ɲana an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ fɔlɔ kɛ o kɛra sabu an kun nana denguni kɛ denguni forilen an yɛrɛbakun filɛ nin ye sɛbɛnfura b'i bolo wa i tɛgɛ don Grand yani ne bɛ n tigɛ don Grand nin kunnafoni n'ale ye 8 mars okumu kɔnɔna ye Grand top étoile belebele min bɛna kɛ Libreville Gabon Grand n'o ye farafinna camancɛ dugu dɔ ye min ye ko labɛnnaw ye Grand Kejulu y'u bolo mana bɔ arajo jigafo nɔfɛ association des femmes étoiles n'u sigilen bɛ Gabon Grand Kejulu olu ni coordination du conseil pour la paix universelle alu Badara Diallo k'a yira k'a fɔ ko jɛgafo de bɛ olu dɛmɛ u ka baara la yaasa an ka jɛ ka tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ Grand min ye arajo jɛgafo ye i b'a ye k'a fɔ bɛnkara min kan o ye El Hadji Grand Kejulu Kamara e de ye arajo jɛgafo ka envoyé spécial ye ni Ala ni kira sɔnnama Gabonkaw Kejulu Kamara bɛ sira la ka taa o tuma a y'a bisimila ka ɲa wa top étoile yɛrɛ Grand Kejulu k'a bɛ kɛ Franceville ka saliba dɔ kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 16 n'o ye karidon kalo tile 12 o kuma Grand Kejulu labɛnw sabatira ka ban arajo jɛgafo ka envoyé spécial don nin tun ye ni ka se ka donkan kɛ Grand Kejulu ne bɛ n tigɛ don min ye ayiwa 22 septembre Grand Kejulu b'a ye k'a fɔ ayiwa maa min ye sɛbɛnni kɛ o tuma n'i y'a lajɛ 22 septembre kɔnɔ Grand Kejulu o ye la rédaction wa la rédaction olu bɛɛ lajɛlen fana y'a sɔrɔ ni ka bɔ primature kunnafonidiso la k'a yira k'a fɔ ni kunnafoni a sanuma jɛlen bɔra primature kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko Grand Kejulu bolokuma dɔn ka fisa ni sen ka di min ye samiyɛ ale tɔ man jan Grand Kejulu sɔni ji kunnanw bɛna bin kojugu a ko min ye samiyɛ tɛmɛn'o ye ko minnu taara k'an ka jamana sɛgɛrɛ n'o ye jizow ni fiɲɛw ni o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye Grand Kejulu an bɛ se k'o kunbɛ cogo min na ko awɔ k'a bɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye cakɛda dɔ sigi o ko kama n'o ye comité interministériel ye de gestion des crises ni min ye masibakow nana jɛrɛjɛkulu min bɛ wuli joona joona ni k'a bolo kɛ k'a kunbɛn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Kejulu n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di tuma dɔ la i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ janko daw bɛ se ka mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ Grand Kejulu an ka kɛnɛ k'a furan k'a jɛ tuma min na yaasa maa tɛ laɲini kɛ dɛ n'o de ye kirisi ye n'o de ye kasara ye nka ni kasara tuma min na o tuma an k'a ta ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o kasaraw lajɛ jizow bɛ walakata ka don dugu kɔnɔ Grand Kejulu a bɛ maaw ka so bin a bɛ tiɲɛni ta ka maaw sɛgɛrɛ maaw ka balo bɛ tiɲɛ maaw ka bagan bɛ tiɲɛ
wa kalan yɛrɛ bɛ ka dɛsɛ ka kɛ kalanso dɔ kɔnɔ k'a sababu kɛ jiso ye sɛbɛnnila ko min ye waati tɛmɛn'o ye jiso ye tiɲɛni mun ta k'an ka dugu in sɛgɛrɛ ni ka tiɲɛni ta ka jamana min ye maaw bolo fɛn mun sɛgɛrɛ Garankejulu k'a ka ca fɔ ka damatɛmɛ o tuma min ye transition ye Garankejulu y'a kunbɛn ɲina ko maa kɔni tɛ a fɔ ko kasara tɛ kɛ sabu ko kasara k'a tɛ maa la k'a bɛ Ala de bolo nka k'an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Garankejulu min ye kasara kana kɛ nka ni Ala nana n'a ye ni kasara kɛra Garankejulu a bɛ se ka kunbɛn joona cogo min na o tuma ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka fɛɛrɛ tigɛ la min ye primature la premier ministre yɛrɛ n'o ye ale Jabala ye Garankejulu ministre de welela min ye an ka sécurité ministre ye Garankejulu nin ko in nujuru tara ni ka d'ale ma ka tila k'a yira k'a fɔ k'a musakantan tɛ nafolo min labɛnna an ka foroba wagati kɔnɔ k'a tɛntɛn ni k'a labila u ka bolo kan ni kasara nana maaw kana to yɔliyɔli la miliyari 4 ani miliyɔn 71 o bɛ dɔɔnin bɔ dɛ Garankejulu sɛbɛnnila ko n'i ye kasaraw lajɛ k'a daminɛ an ka première région ni ka taa bila fo région laban Garankejulu wari ale labɛnnen bɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma ni maa min ka so binna maa min bolofɛn mana tiɲɛ maa min ka bagan mana na Garankejulu tiɲɛni yɛrɛ da kelen mana ta ka maa min sɛgɛrɛ nafolo in de bɛ ta ka don da fɛ sabu a bila kun don sɛbɛnnila ko min ye maa minnu fana kan ka tiɲɛni ninnu kunbɛn Garankejulu n'o ye protection civile ye ka fara lakanabaaw kan i b'a ye ka fɔ maa minnu kan ka labɔ baaraw la fana hakilina tara min ye an ka sécurité ministre a y'a yira k'a fɔ Garankejulu jamana ye danaya mun ta ka d'ale kan o tuma k'u na ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa nin ko in a laɲini bɛ se ka sabati o tuma kasara n'a nana a masiba bɛ se ka bonya cogo min na n'a kɛwale yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna la sabu min ye kasara ye Garankejulu ale natɔ man ɲi wa a tatɔ man ɲi ɲɛ tɛ fiɲɛ ye ni fiɲɛ bɛna fugufugu jɔn seko b'o la a b'a ka tiɲɛni kɛ a bɛ tɛmɛ ni ji bɛnalen fugufugu jɔn seko b'o la a b'a ka tiɲɛni kɛ a bɛ tɛmɛ n'a yɛrɛ ye tɔgɔfɔbalini n'o ye fituru yɛrɛ ye Garankejulu maa seko b'o la wa n'ale ye kunkan bɔ ka ban bɛɛ de b'i bolo di kunkolo la ni ka Ala wele hali dutigiya t'a la dutigi a mankan f'a bɛ boli a muso ɲɛ bɛɛ bɛ Ala wele Garankejulu min ye kasara ye Garankejulu ale kuma fɔli de ka di da kɔnɔ n'a yɛrɛ yeɲɛna ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ o ka bi bɔli don Buwa Jabatɛ namu reflet d'Afrique mun bɛ yen Buwa Jabatɛ kuma kɛra kan jamana kelen bɛ ɲini ka kɛ fanga fila ye an ka administration ko nin kɛn bɛ kɔnɔnafili ye administrateur yɛrɛ bolo dɛ ya kuma bɛɛ i b'a ye an ka fonction publique a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ba baarakɛla ka dɔ fara jɔyɔrɔ kan yɔrɔ fila a bɛ taa o la y'a ka kalan kɛ dɔ fara n ka o bɛ o la i y'a faamuya bɛ a la a tali cogoya n'o ye ancienneté kɔrɔbayalen o fana bɛ se k'a kɛ dɔ bɛ fara jɔyɔrɔ kan an ka sariyakisɛ o yɛrɛ de y'a fɔ nka Buwa an ta in tɛ ka bɔ sariya sira fɛ a bɛ komi anw ta ɲɛkun lajɛ o ye anw ta ye anw ta in tɛ ka kɛ kanbɛn ni cɛbɛn ye o la n'i y'a ko ta k'a lajɛ baarakɛlaw i tatɔ i ni formation kɛ n'Ala sɔnna ma n'i nana jɔyɔrɔ ɲuman o kan ka d'i ma baarakɛla min n'i mɛnna fana jɔyɔrɔ o kan ka d'i ma ko sariyakisɛ ko de ye a fɔ Buwa Jabatɛ maa minnu ni min ko bɛ ka da u kan Ala la u y'u fara ɲɔgɔn kan ka Ala wele k'olu bɛ t'u ta da fanga bɔgɔ jeninen kan u taara bɔgɔ jeninen kan an ka Cour suprême ba yɛrɛ olu y'a ko lajɛ u ko nin ko bɛ maa minnu da la ko k'u ta k'a bila minɛn kɔnɔ karamɔgɔba min n'o ye secrétaire général du gouvernement ye o tɛna k'i jɔ ten kangalanka ko k'a tɔgɔ da ko bɔlɔ kelen o sɔn tɛ a ma fiyewu nin ko a kɔni kɛn bɛ ka baarakɛlaw k'u kɔnɔna fili ko kɔnɔna fili kojugu ko a maa dɔw dun bɛ yen ko n'olu bɛɛ bɛ jɔda kelenw na ko n'olu ye nin ko sɔrɔ ko jɔyɔrɔ olu bɛ reclasser a filɛ dɛ ko tuma ko jamana kelen kɔnɔ fanga fila k'a ko kɛ bɛ o ye baarakɛla ninnu kɔni u ko k'u t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ min ka t'u ja yɔrɔ min ko wala secrétaire général bɛ k'i ban nin ma ko kasabi ko de don wa ni kasabi de ne ma i wagane kɔnɔ k'o fana tɛ tiɲɛ a filɛ dɛ sike ko a kɔni ko a bɛ komi a ka di n ye nin ka di n ye nin man di n ye k'a ko a bɛ komi a b'o binna de kɔnɔ ɔ baarakɛla ninnu ko olu kɔni b'u jigi kɛ Ala ye wele kan u b'a bila maa min ma o de ye jamanakuntigi le chef de l'État k'o ka wuli ko k'i sen don nin ko in na ko n'o tɛ k'olu kɔnɔ ganna dɛ a gɛlɛyara sike sɛbɛnfura reflet d'Afrique don maa min tɛgɛnen don Balaji Touré ale ka sɛbɛn don grand ke maa t'i ka kini daga sigi maa wɛrɛ ka na daga nɔfɛ ayi ne bɛ n tigɛ don i tɛgɛ don la siranion
maa min sɛbɛnni kɛ o de ye Dede grand Gajulu Dede ko a ko min ye jigilatigɛ jigi waro grand Gajulu ko ta bɛ ka lakɔli privé tigiw sɛgɛrɛ dɛ an ka faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko grand Gajulu san 2026 jamana gouvernement grand Gajulu a taara ni ka bila minɛ min kɔnɔ o de ye seko ani dɔnko ani kalan ye o bɛ se ka jilaja cogo min na an ka faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nka min y'o kalankɛlaw yɛrɛ ye grand Gajulu ko min kan ka ta ka fɔ olu ye min kan ka ta k'a d'olu ma grand Gajulu ko ma kɛ dɛ ko kɔfɛse a na kɛ n'o bilala ɲɛfɛse ɲɛ n'o kɛra taama bɛ fereke Jamana ko grand Gajulu min ye jamana kuntigi grand Gajulu ale de kɔni ye 2026 ye ni k'a kɛ seko ni dɔnko ni kalan yan grand Gajulu janko o kuma in ti dɔwɛrɛ ye kalan bɛ se ka jilaja cogo min na ka kalan kɛ nafa kɔnɔ k'a kɛ wasa kɔnɔ janko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a la wa min ye seko ni dɔnko ye min y'o kɛbaaw ye k'olu fana lafiyaw ka baara la u ka nimisi wasa sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamana yɛrɛ ka se ka damu sɔrɔ grand Gajulu nka ko n'i y'o ko taabolo lajɛ min ye lakɔli privé tigiw ye n'o ye promoteur ye grand Gajulu kulu bɔra k'u jɔ fasi k'a yira k'a fɔ ko nin ko in ye dabalibanko ye ko min ye kalanko ye kalan tɛ se ka k'olu kɔ a ko san o san min ye faso gouvernement ye grand Gajulu a ka lakɔliden minnu bɛ passé grand Gajulu ni ka taa secondaire la i b'a ye k'a fɔ lakɔliso taɲa faso bolo a bɛ dɔ d'olu de ma n'o ye école privée ye janko olu bɛ se ka taa kalan cogo min na grand Gajulu faso b'a sara nka min ye faso ka kan ka min di olu lakɔli privé tigiw ma grand Gajulu ko kuma in b'o de nɔfɛ o tuma ko nafolo ko de balannen bɛɛ o nafolo a bɛ ka fɔ da la a tɛ ka ye grand Gajulu ko forokoni tun b'a a dogi sara la a ko n'i ye kow taabolo lajɛ lakɔli privé n'i y'ale kofɔ grand Gajulu i bɛ so kofɔ so ale bɛ sara i bɛ courant kofɔ i bɛ lakɔli karamɔgɔ kofɔ i bɛ minɛnw kofɔ grand Gajulu fɛn o fɛn kan ka kɛ kalan kɔnɔ k'i b'o bɛɛ de kofɔ wa o si musakantan tɛ sɛbɛnnila ko grand Gajulu k'olu kɔni bɛ hami ni jatigɛ de la bi grand Gajulu k'u t'a dɔn u b'u ko min ka t'u jami sabu ko min ye juru kɛnɛ kan da ye o kɛmɛ k'u lamini k'u lamini grand Gajulu k'olu tɛ se ka bɔ u ye baara kɛ u sigilen bɛ k'u ka wari makɔnɔ nin y'a san 3 ye wa dɔ bɛ ka fara kan grand Gajulu ko olu sigilen bɛ k'u ka wari makɔnɔ olu b'o sigi kɔnɔna la olu b'o muɲu kɔnɔ grand Gajulu k'olu bɛ k'a mɛn ko 2026 ko bilala min ye kalan ni seko ni dɔnko ye o tuma k'olu ta bɛna kɛ mun ye 2026 ko la k'olu ta bɛna kɛ dalafɔli ye ko n'o tɛ ko juru minnu kɔni b'olu ni faso cɛ 2026 ko de tun kan ka sara ko nin y'o sara waati de n'a dun ma k'a fɔ k'a bilala kalan kɔnɔ grand Gajulu fɛn fɛn bɛ kalan kɔnɔ degun kɔnɔ k'o de kun kan ka ɲini k'o dɔn ni k'o musakaw bɛɛ lajɛlen sara ka bɔ yen ni ka se ka ni dusukun hami min bɛ yen ni k'o ta ka bɔ yen grand Gajulu min ye kɔnɔlankolon o tɛ mankan mɛn o tuma min kɔni ye kalanko ye grand Gajulu a fangirima bɛ école privée minnu bolo ko n'olu dusu man d'u la kalan bɛ kɛ cogo di promoteur dusu man d'a la misi dusu man d'a la misi tɛ ka sara sɔrɔ grand Gajulu ko kalan bɛ se ka di a kɛcogo la k'i k'a la cogo di o kɔni ye ka dɔɔnin kɛ ten grand Gajulu ni dɔɔnin kɛra san min bilala kalan kɔnɔ grand Gajulu ko est ce que a bɛna minɛ fa wa jamanakuntigi ka laɲini bɛna kɛ wa grand Gajulu ko n'i ye nin ko in lajɛ ko nin ko in tɔ kɛn bɛ Suzaniba ka kɔmɔko ye kɔmɔ ye Suzaniba ta ye kɔmɔ m'a bɔ k'i ka boli k'i dogo olu ye kotigiw ye o tuma olu ta kɛ olu dabara kɛn bɛ kuyari olu ni fɛn man kan ko kan ka kɛ wa k'u bɛ jamanakuntigi wele grand Gajulu u ka arrière juru minnu bɛ yen ko k'a sara u ye u mago b'u ka nafolo la janko ka se ka baaraw kɛ grand Gajulu ko min fana kan ka f'u ye 2026 kalanko la grand Gajulu ko fana ma fɔ k'olu kɔni tulo bɛ kumaw la k'a kɛ koma ɲaga ye grand Gajulu ko fɛn ma f'ulu ye ko kan ka kɛ wa kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ Dede ale ka sɛbɛnni don Elhaji grand Gajulu bala tɔgɔ bɛ di a ye bala n tɛgɛ don dɔ filɛ n bɛ ka bɔ ni min ye Nouvelle Horizon mun bɛ yen Boy Jabate namu alala général Umaru Jara kɛnɛ belebele o kɛnɛ kɔnɔ moto 2000 GTA ani GTI compagnie escadron de femmes moto yi ko a dir'u ma a dira ni dikan ye dɛ buwa ka ko fɔ k'a d'a kan ko moto ditɔ filɛ a dira de ani jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na a y'u ɲini u bɛ bulonda o bulonda la a ko
o si la o ka ɲi dɛ sabu yɔrɔ dɔ bɛ yen mobili tɛ se ka taa yen ayiwa mototigi bɛ taa yen nin ko in ka ɲi dɛ janko kana mɔnɛ don an na naamu wa Jabate moto yɛrɛ o bugunatigɛ jɔlen don 2000 hali lieutenant Tamba Makalu commandant de l'escadron Jama Jigi a ye kɔrɔfɔ ta ye kuma bɛɛ a la ko ni bolifɛn min dilen filɛ olu ma tiɲɛ yɛrɛ la k'a nana na kuma la ko a bɛ olu ka baara o nɔgɔya wolo u ka yaala ka jɔlen da yɔrɔw la wa n'u ye jugu o jugu ye u b'o kangari k'o kɔkari k'o kunci k'o dafara groupement armé o don u ka baara ka terroriste k'u kɛlɛ moto in dun dira ni o kan de ye i bɛna ye an bɛ yɔrɔ min na ko jugu ninnu n'o terroriste ja k'u fana bɛ moto de boli k'u ka kɛlɛ k'u kɛ ni a ye kosɛbɛ ko nin dira olu ma ko ŋɔni belebele de bɔra olu sen na ko olu ka jɔlen da yɔrɔ la ko nin y'o nɔgɔyalen yafa b'a la yaasa ka juguw kɛlɛ moto ninnu k'u nanu na waati la tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛ faamaw fo n'o kɔrɔfɔ la k'olu ka déplacement ka taa kɛlɛ kɔni kɛ ko nin y'o ɲalen k'olu na tɛgɛrɛ fɔ u yɛrɛ ye colonel major Moussa Dembélé directeur adjoint de la direction des matériels des hydrocarbures et du transport des armées DMHTA ale fana ye kuma ta ko nin moto 2000 k'a di olu ma ko a bɔra jamana ka kɛsu de kɔnɔ a musaka bɛɛ lajɛlen ko an ma taa maa deli an ma maa wele an m'a fɔ crédit kɛngu an y'a ta an ka kɛsu de kɔnɔ ka moto sa k'a yira ko an bɛ se an bɛ yɛrɛya an ka yɛrɛya b'an bolo kana a kɛlɛli k'olu b'a kɛ ko fo ka taa se a dan a ye moto ninnu cogoya fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko moto ko type super sanili ala la ko bolifɛn ninnu ko y'olu ko moto 2000 min ni a dilen filɛ nin ye ala la ko a bɛɛ lajɛlen bɔra a musaka bɛɛ bɔra an yɛrɛ kun i b'a lajɛ buwa an ka cɛden minnu filɛ kɛlɛ la ko nin bɛ ŋɔni belebele de bɔ u sen na yaasa n'u ye juguw ye fan o fan u bɛ taa ngara da olu ɲɛ k'u sɛbɛkɔrɔ salo k'u ba de bɛ wolo ka u kana tigɛ ya kuma b'a la Moussa Dembélé a ka kɔrɔfɔ la a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ général de division Umaru Jara chef d'état-major général des armées a fana ye foliba kɛ k'a ɲɛsin an ka sɔrɔsiw la sɔrɔsi minnu n'olu binna a ye dugawu kɛ u ye ka tila ka dugawu kɛ sɔrɔsiw ye minnu man kɛnɛ ka tila ka dugawu kɛ sɔrɔsiw minnu bɛ kɛnɛ kan baara kɛko ɲuman a fɛɛrɛ a dabali ka u bɛɛ lajɛlen dugawu kɛ u ye o de la sa a kɔni y'a jira ko bolifɛn min dilen filɛ k'u k'a minɛ ni minɛla ye dɛ k'u sɛbɛkɔrɔ janto a la k'o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye n'u wulila k'u bɛ taa yɔrɔ min u ni kalama min se u ni kalama min bɛ se ka segin kuma b'a la ka barakɛfɛn d'i ma k'i t'a minɛ ka ɲa k'o fana ma ɲɛ o la tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu kan ka k'u ka ayiwa fɛn bɛɛ lajɛlen de k'an ka dan n'a ye ka wuli ni a ye ya kuma b'a la sabu u ka baarakɛ minɛn o de la sa ni minɛn minnu sɔrɔlen filɛ tiɲɛ yɛrɛ la a dira minnu yɛrɛ ma u yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara jamana yɛrɛ kɔrɔ ya kuma b'a la chef suprême des armées ko jamanakuntigi Assimi Goïta ni yɛrɛ de y'ale ka yeko a n'a ka fɛko ye ya kuma b'a la an ka kɛlɛkɛcɛw u bolo lankolon kana to u mago bɛ fɛn min na ka kɛlɛ kɛ k'u lakana ko k'o ɲini k'o di k'a dɔ de dabɔtɔ ye nin ye sabu k'anw ni jugu minnu bɛ ɲɔgɔn na u fana ka kɛlɛkɛla de ye moto ye u bɛ taa ngwara da mun ye ka kojugu kɛ u la o tuma ko nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ u gun fo a dan ya kuma na moto ditɔ kumakan min ni a fɔra jamanakuntigi Assimi Goïta u ko k'a ka hakilina min filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko maa kan k'a dɛmɛ nin na ya kuma b'a la sabu ale de y'a jira an ka sira ko batɛmɛ sira tɛ bilen foyi kɛlɛ kɔni an b'a kɛ fo ka taa dan na a sebaya an b'a ta chef général des armées i bɛna ye a kɔni y'a jira ko moto k'u ye dili kɛ u ye dɔ di moto 180 o moto k'u y'o di dugu dɔw la olu kɛlɛkɛcɛw ma sabu sire bɛ o la Banbugu ci o fana bɛ o la ani Tata yɔrɔ dɔ fana bɛ yen 55 u y'o di ye ya kuma b'a la ayiwa ɲani ka taa se o n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma ko n'u ta sɔrɔ a la ka ban o la général Umaru Jara a kɔni ko nin fɛn min filɛ a bɛ segin a kan moto filɛ a ɲɛ da juguw kan a y'u salo a y'u ye bulonda la a y'u salo a kana n'u ye ya kuma b'a la kosɛbɛ ko a ma nin fɔ tubabukan na dɛ bamanankan jɛlen o la Umaru Ture Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye nouvelle région kɔnɔ Grange
bili sanfɛ bolila ale b'a fɛɛrɛ mina yɔrɔ dɔn la sira ni garange maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye DD ye tuguni a ka kalimu ka di garange a ko maaninfin tanuni waati garange a bɛɛ lajɛlen kana to ni ka fure dalen maa kɔnɔ garange sabu min ye siriko sabani kankɔrɔ meleke o bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ garange an bɛ min de fɔ o de ye ala ka bɛɛ lajɛlen ta waati janya garange maaw de bɛ laɲini kɛ nka ala de b'a waleya garange yan'o don cɛ ko an ka ɲɔgɔn ka ɲumanyaw dɔn sa garange min ye jamana yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye wale ɲuman dɔn kɛnɛ sigi garange n'o de ye médailles ye médaille n'a taara k'a di maa min ma garange a bɛ komi garisigɛ ko dɔ b'a la sabu dɔw bɛ olu n'a ka kan i b'a ye k'a fɔ garisigɛ tɛna se ka sɔrɔ olu fɛ garange ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ nka dɔw bɛ yen garange olu n'a ka kan i ka da la k'a fɔ hakili bɛ jigin u la olu bɛ tila k'a sɔrɔ a ko min kɔni ye jamana ka médaille kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye denmisɛnnin jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen garange k'olu fana wulila k'u kɔfa médaille la ni k'u sigi ka jamana baarakɛlaw lajɛ maa minnu ye baarakɛlaw ye maa minnu ni médaille ka kan garange yanni jamana ta cɛ walima hali jamana yɛrɛ ta kɔfɛ garange k'u b'a ta k'a d'olu ma ni ka tila k'u yira diɲɛma na k'a yira k'a fɔ garange k'u bilala jɔyɔrɔ min na k'u kɛmɛ ka jɔyɔrɔ in fa n'o ye jeune premier maaw ye sɛbɛnnikɛla ko garange an ka taa Sajo la ale ye cercle ye garange cercle kurakurani min bɛ Kayi ale région fɛ sɛbɛnnikɛla ko garange b'a ye k'a fɔ min ye avril kalo ale tile gale min ye Sajo la ale maison des jeunes o kuma ko sigiyɔrɔ garange ko dɛsɛra n'i y'a lajɛ kɛnɛ in bonya n'a karama a tun bɛ maa min yɛrɛ bolo o ye Amadu Kasoge n'ale yɛrɛ ye cercle ale préfet sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye préfet mana ye kɛnɛ min kan garange ko tɛ kɛnɛ ncinin ye o kuma ko maa tɛ to kɔw la min ye musow ye dugutigilakaw min ye denmisɛnninw ye garange ko yɔrɔ kɔni kɛra dɛbɛ garange ko weleli tun bɛ fɛn min kan o de ye min ye Sajo la ale maire ye komini a kalifalen bɛ maa min na garange k'a y'a sigi kun dɔn o kuma ko baara min taara k'a d'a ma n'o ye PDSEC ye garange ko maaninfin dan y'i se ye a y'a seko n'a damayira kɛ a ye min kɛ dugu kɔnɔ garange ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sabu fɛn min wulila kɛlɛ o fɔcogo ɲuman bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Tumani Danbɛlɛ n'ale ye komini maire ye a ko kabini danna taara ka da Tumani kan garange b'a ye k'a fɔ k'a n'a ka conseil min ye maa 26 i b'a ye k'a fɔ k'u y'u seko n'u damayira kɛ garange fɛn minnu tun kan ka kɛ min ye dugudenw sigilen bɛ ka fɛn minnu b'a kɔnɔ o kuma k'u ye caman ko la association des jeunes premiers garange a ɲɛmaba n'o ye Lasine Jara ye Lasine Jara ko kuma ko dugu tɛ janya olu ka taali ma yɔrɔ tɛ dɔgɔya olu ka taali ma garange k'olu sigilen bɛ dugu kɔnɔ yan o kuma k'u ɲɛ bɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na sabu k'u ka lipu bɛ baarakɛlaw bɛɛ kan min ye foroba baarakɛla kɛn yɛrɛ ye garange julu k'olu ka médaille bɛ ta ka di maa min ma garange ko de ye kɛwale ɲumankɛlaw ye maa minnu bɛ yen ni jigiya bɛ ta ka da u kan maa minnu bɛ yen n'u ye danaya minɛn fa garange ko a bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ garange o kuma k'a yira k'a fɔ hali bi u ka dɔ fara u cɛsirijala kan wa maa wɛrɛ min bɛ n'a tɛ ɲuman sira kan a ka kɛ ɲumankɛla ye i ka dusu ta sɛbɛnnikɛla ko garange min ye Lasine Jara n'ale association des jeunes premiers min kɔni ye médaille talen k'a di Tumani Danbɛlɛ ma garange ko dɔwɛrɛ ma f'a ye koyi i ka kɛwale ɲuman o de y'a to nin seri ma anw ka bɔ fo Bamakɔ ka na min ye Sajola marabolo kɔnɔ ka na nin ta k'a di o kuma ko ni juru bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye baara ɲumankɛlaw ye k'u tɛ ɲinɛ maa kɔ garange k'u sigilen bɛ ka bɛɛ lajɛ o kuma ko bɛɛ n'i ka médaille don bɛɛ n'i ka waleɲuman ko don sɛbɛnnikɛla ko garange julu min kɔni ye Tumani Danbɛlɛ ye n'ale ye Sajola maire ye a y'a yira k'a fɔ u ye nafolo min don u ka baara kɔnɔ danna dalu ka kana bila bi la i b'a ye k'a fɔ min kɔni a ka ca kosɛbɛ ka da sera ka se 1,600,000 ma garange julu degun caman bɛ yen n'o ye ji siraw ye garange julu n'o ye dugu yɛrɛ kɔnɔ kɛnɛyako ye kalanko b'o la wa sirako b'o la garange julu ni ka se ka yɔrɔw ɲɛda yɛlɛma yelenko b'o la o kuma k'u ye dɔ kɛ garange julu sɛbɛnnikɛla ko min kɔni maakɔrɔbaw ye k'olu y'a yira k'a fɔ ko jiginna tɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'u jigi fara musow ko ten wa denmisɛnninw yɛrɛ ko ni maakɔrɔw ko fɛn min don garange julu ko kuma t'olu yɛrɛ da kɔnɔ o kuma ko maaninfin sogo tɛ dun wa i kɛwale ye garange julu ko de bɛ nɛnɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ la sira nin kɔnɔ DD ale de ka sɛbɛnni don Jabate Nouvelle Horizon a kumana a ko di bingani k'o bɛ ka kɛ sira kan sira min bɛ diɲɛ ma Bamakɔ
jema kai subhanallah kalo kelen kɔfɛ u ye bandi 6 kamalenkɔrɔ gojo 6 polisiw n'o ye jɛma polisiw ye olu ye tɛgɛ da u kan kɛra dɛ ja kun tɔ tora ɲɛmaya ye et pourtant a don a fɔra ko réseau yɛrɛ kunkolo ko ye dankɛ dan tilala payi u y'a salo k'a kɛ komi ni muso ye a ka na sigi sogo b'a kɔnɔ barama a tɛ e nana k'o yirankatani mɛn ka sin k'o barama dayɛlɛ ka dɔ salo u y'a salo ten nka e ka ni misali ni muso misali ma taa cɛ si fan fɛ fo muso komi muso de ka sogo yiran ka ca o Elhaji o de kɔrɔ a fɔra sabali kuma sera sa dɛ ala karamɔgɔ buwa tiɲɛ la foli kan ka kɛ jɛma polisiw ma an nisɔndiyara i bɛna ye ko nin baara in k'u wulila ka jɔ a fɛ o kɛra ka sabu kɛ kunnafoniw de tun bɛ ka se u ma sanga ani waati ko ayiwa siganamaa min na a fɔra k'o ye dankɛ ko dɔ bɛ dugu dɔ la k'a n'u ka dugu cɛ ko kilomɛtiri 40 bɔɲɔnko jɛma yɔrɔ la yen o fɔ yɔrɔ min polisiw m'o bila dagirin da la u n'a ka équipe dɔ wuli n'o ka brigade de recherche maa min tun b'o ɲɛfɛ sa o ɲɛmaaba an'u wulila ka kɛnɛ minɛ u taara u ka mobiliw ta u ka motow ta u sɛbɛkɔrɔla bɛn milɔti marifaw k'olu bɛɛ lajɛlen ta u taara yɔrɔ min na u ye kamalen ye u y'a salo u y'a bɛndigɛ mɔnya fana b'a la ayiwa k'a ɲininka a tɔgɔ la k'ale tɔgɔ ko OS a si sanji 23 bɔɲɔnko a bɛ o la denmisɛnnin yɛrɛ walayi den daani bibɔrɔn kasa yɛrɛ bɛ nin fɛ ka ban sɛbɛn ma kosɛbɛ fo tiɲɛni ka taa sira datigɛ maaw la kamalenin ale de taara kɛ chef de groupe in ye ni tɔw minɛna ale tun ma se ka minɛ ya kuma b'a la u b'a minɛ kuma min u y'a sɔrɔ pistolet o b'a bolo o 2 tiɲɛnikɛla bamanan marifa dilannen kɔni o fana tɛmɛnen kɔfɛ muru b'a bolo non bandi don wa mori dɔ fana kɛn bɛ ka sɛbɛn dilan ka d'a ma u y'o fana sɔrɔ a bolo o kɔrɔ ye k'a ti minɛ kɛ nin dun y'a minɛlen u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'o de ye a tɛ fanga ni foyi cɛ u ko dibila wala ko baga wala siɲɛta baga kalo Bajabate élément n'o ye polisiw ye u ye tɛgɛ da kamalen payi maa 6 ninnu olu kɔni minɛlen olu ɲininkara u dalakan na u tun y'olu bila bɔgɔ jeninen kan kabaya kuma bɛ a la nka tɛgɛ dalen filɛ ale min kan a y'a tɔ bɛɛ fɔ a ko di tɔ ninnu n'o mɔgɔ 6 ye dimanche marisi kalo tile 8 ani araba marisi kalo tile 11 san 2026 k'olu ka jɛrɛjɛkulu ko jɛrɛjɛkulu min bɛ tiɲɛli kɛ association malfaiteurs u y'olu de tɔgɔ da u la ka tila ka t'u ladon ka so bon kɔnɔ k'u datugu ye ko yani a tɔ a ka ɲɛdɔn tɔ de ɲɛdɔnnen o de kɛra patronba yɛrɛ tɛgɛ dali a kan yafa b'a la a ɲininkalen a ma sɔsɔli kɛ koyi cɛ don dɛ a ko ale yɛrɛ de ye patron ye a ko bi kɛ maaw da disi kan o pɔsi fuye o telefɔni bɔsi maaw la warimugu minɛ o ko ale de y'a bɛɛ ye wa garange i bɛ min kalama mobili caman kari caman ni personnel caman bɔ Bamakɔ k'a kunda Kayi kan walima k'a kunda Sɛnɛgali kan ninnu de k'a daminɛ Jijeni Kolokani ka taa bila fo Sandɛrɛ ka taa bila fo Kayi garange ninnu de tun bɛ mɔgɔw lajɔ k'u daw disi kan fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ minɛ e kuma dɔ la an b'a bɛɛ kɛ jadisiw ye wala ka sɔrɔ a bɛɛ tɛ ka sɔrɔ nin de kun a bɛɛ tɛ dɛ u bɛ sira in dɔn réseau bɛ yɔrɔ min na u b'o dɔn polisiw kan ka munumunu yɔrɔ min na u b'o dɔn garange ko kan ka kɛ cogo min na u b'o bɛɛ dɔn ninnu de tun ye tiɲɛnikɛlaw ye o daga taara ka bɔ an da la a filɛ dɛ Bajabate cɛni u ye tɛgɛ da kan min kɛ n y'a f'i ye cogo min u kɛlen k'a salo ayiwa ko karitusi o 2 o yera a bolo muru yera a bolo ya kuma b'a la ani ayiwa moto n'u k'a ma ko hawju o fana yera a bolo ya kuma b'a la ani tɔrɔsi o 7 Bajabate tɛgɛ dalen a kan min kɛ a ka sokɔnɔla yɛrɛ la ye 1,260,000 k'o jɛ yera ye u b'o fana salo k'o fara kan k'a dɛmɛ k'u ɲɛsin n'a ye fangabɔda la jɛmakaw fɛ ya kuma b'a la kunnafoni an y'a bɔ sɛbɛn min kɔnɔ Nouvelle Horizon de o Mahamani Ture a ka tɛgɛ nɔ don garange kuma ka ɲi an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na sabu kibaruya tɔ bɛɛ namu o kɛra namu an lafiyalen an fɛrɛlen namu n balan i bolo don Elhaji garange jɔra ne bɛ n bolo don
Le soir de Bamako, Mami Sebenike Oye Laya Jara, Grange Laya Aya Iraka for Mini Anga Armée, Grange Alibi Min Koni Ibaye for Tasma, Ubeku Shuru Juguka, Sebenikelako, Grange Kabini Jamanaya Yereta Domuna, Mamunutuma ni Bamanchu Che, Grange Ninganga Jamana Blan Yeraka Boloka, Ibaye for Dungo do Mini Sansoro, Dungo do Sanayele, Sebenikelako, Grange Mini anga Mali kelekechou Grange baye kafo ujumbe kelela Mini keleteke abadani kela kilnate wa keleteke ni kele aminente Sebenigela ko amanaka minena kilna fanfa ni bela jeli nyini menga jamana marabaw fe ninga di kelekelaw ma Sebenigela ko atotora minye jugu ye Grange angu nyini angu ni jien fara ga niyo jugu laje ka fo de kan jombe kenekelen ga nyegwe ulu dugolembe sabu min koni on be kulu nyini Grange nga ulu dugolembe ulu nyebe onna Sebenigela ko kele min be ga ke dugogon kono ibaye ga fo o banga gele note kenekse jeka am be fla ne nyegwe Grange jango on temeno ni ko werayi Sebenigela ko Grange duguma jeka ba arme be mununu salo munu ke mamunu be yele sanfɛ mamunu be mununu ke duguma Grange beni katasira ako min kɔni ye nin jɔku in kɔnɔ iba ye ka fɔ kuna wolo armée o ɲini ka di malidenw ma tuguni ni ye Mopti marabolo lajɛ Sebenila ko ako Bamanchu tun kɛn bɛ ka yɔrɔ caman kɛ u ɲa ye ka yɔrɔ caman k'u fan ye Grange an y'a fa n'a ɲa bɛɛ lajɛlen da kolonci ni k'an ka sebaya sɔrɔ ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye Sebenila ko ako min ye ni Bamanchu ye mun de kelen b'o hakilina la Grange ni k'o ta k'an ka faso Maliba sɛgɛrɛ n'o tɛ min kɔni ye kuma duman fɛn fɛn bɛ yen ni fɛn fɛn bɛ bonya fɛn fɛn bɛ yen Grange jilo an y'o ta ni ka ni Bamanchu sɛgɛrɛ ɛlɛ n'u ka bɔ fasoden juguya kɔnɔ u kana fasoden ɲumanya kɔnɔ Grange maa minnu bɛ k'u kɔnɔna suruku u ka bɔ degun kɔnɔ Grange u ka k'u yɛrɛ ye fakɔrɔ ni bakɔrɔ bɛ jamana in de kɔnɔ Grange jamana in tɛ tɔrɔma da mun kɛn bɛ ka ɲɛmacin ka bila jamana in na u bɛ ka kɛ ka da danganiya jumɛn na Grange mun de b'a ko in kɔfɛ u k'o ɲɛfɔ an ye nka minnu sɔnna Grange olu hɔrɔnyara ka ban olu farala fasoden ɲumanw kan nka minnu banna Grange i ka da la k'a fɔ an kɛn bɛ k'olu ni diɲɛ de fara nin waati la min ye Mopti ye a dugu min bɛ n'o ye Sofara ye Grange ko Bamanchu ka Bamancha wale i b'a ye k'a fɔ kun bɛ ka janfa belebeleba tigɛ Sebenikɛla ko Grange an sina ka bali ka kɔn mɔti ni ka sin k'u a suru kan min ye tasuma kisɛ ye marifa ma ɲi dɛ n'a b'a bɔrɔntɔ tɛ sira marifa ɲɛ Grange o ye marifa kɔfɛ ye ni marifa daburu jɔr'i la walahi da kɔnɔ kuma bɛ yɛlɛma Sebenikɛla ko Grange min ye sanfɛ baarakɛlaw ye n'o ye armée de l'air ye Grange u y'a suru cogo min na k'a suru min ye Sofara Bamanchu kan i b'a ye k'a fɔ k'u ni diɲɛ fara tubaw ni waraw olu ye tile damadɔ sogo sɔrɔ Alamandi do ala sɔnni maa sɔn kelenw tɛ Grange Sebenila ko a ko Mopti tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ y'u munumunu n'o ye sanakuruw ye Grange n'u k'u ɲɛsin ka taa dɔngɔnɔw ka fanfɛla la ni k'u munumunu ka na min ye Segu marabolo la Grange Bamanchi ninnu bɛ dugu marabolo fɛn fɛn la u bɛ tu fɛn fɛn la u bɛ kulu fɛn fɛn la u dugu bɛ jida fɛn fɛn la Grange u y'a sura bɛɛ lajɛlen kan ni k'u bɛɛ ni diɲɛ fara nin waati la Grange k'a bɛna a bɛ compter fo k'an sɛgɛn compteli la a tɛ compter bilen yɛrɛ a bɛ fɔ de min ye sanakuru ye n'o ye avion ye k'u y'a suru yan fɛ Grange ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye maa kelen sara maa fila sara Grange o tɛ bɔ da kɔnɔ bilen sabu don o don anw de bɛ victoire kɛnɛkan da la ka taa an b'a fɔ ko vive l'armée o tuma ala ka sebaya d'u ma ala ka Mali taa ɲɛ kunnafoni filanan an ye min bɔ le soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa n'i y'a bila n b'a ta a ta caw l'indépendant mun bɛ yen a kumana a ko de Siyaka Tarawele Bachaka a ka tɛgɛ nɔ don a ko cogo di ko gazelle ko gɛlɛya Bamakɔ litiri 600 ko tɛgɛ de dar'o kan maaw bolo maa minnu ni jugujugujugu don u b'a détourner kan ka dar'u ye o k'u ka dabila u m'a mɛn n'i m'a mɛn n'a tonna i kelen b'a cɛ wulibali nin wulikajɔ in a kɛra direction régionale du commerce et de la consommation du concurrence DRCC nka olu ko sufɛ yalala n'a ko k'a ye ala ye ko maa t'a sɔsɔ k'olu fana tɛ taama u kunfɛ u fana ye maa ɲini ka fara u kan CECOGEC polisi gendarmerie ala la u farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ in taara fan min fɛ Banankabugu Ɲamakɔrɔ cité UNICEF Kalabankura ko dɔwɛrɛ tɛ koyi Yasa
taji ko min n'a ŋanamu bɛ fɔ u ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la taji ninnu bɛ gasoil de ko fɔ k'a ka gɛlɛ k'a tɛ ye ja marché noir yurugu sugu u b'an ka gasoil ta k'o sɛgɛrɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ ninnu ka wuli ka jɔ k'u taara balimaw la pompisi bɛ o la gérant bɛ o la gérant de station wa u taara balula min na dɛ o yɛrɛ de don koyi u bɛ k'a ŋanamu jateminɛ bɔlen a ka sa bɛna ye alala Buwa Jabate ja u b'a fɔ ko taji ko ka gɛlɛ cɛ gɛlɛya tɛ a ŋanamu o de bɛna ni nin ye ya kuma b'a la wa ko u y'a sɔrɔ bidon fiw olu bɛɛ lajɛlen salo mɛ k'a bila yɔrɔ dɔw la maa ninnu ɲɛ dara u bɛɛ lajɛlen kan ɲɛfɔli la sa Fuseni Bamba directeur régional du commerce de district Bamako ko nin baara min filɛ nin ye k'u b'a sɛbɛkɔrɔ labɛn de ye wa k'a bɛɛ bɛ kɛ sufɛ de n'u y'a kɛ sufɛ alala n'i nana ko gasoil i b'u kan mɛn k'a tɛ gasoil k'a tɛ kabini nin waati k'a tɛ ja olu yɛrɛ kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo ka kɛ bidon kɔnɔ ani fiw kɔnɔ ya kuma b'a la bidon falenba i b'o ye fiw falenba i b'o ye Buwa u ka nin baara lajɛlen tiɲɛ la ko maa minnu b'a ta ni pompisiw ni gérants de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ko ka ɲɔgɔn bɛn wa k'u bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ alala k'a bɛ kɛ sufɛ yan fan fɛ ko dugu tilalen ministère ni dɔ k'u sina ka bali k'o ye ten litiri ba fila ko o b'o kɔnɔ gasoil u y'o salo k'o jɔ fɔlɔ ko k'i jɔ yan fɔlɔ yan'a tɔ ka ɲɛdɔn Buwa Jabate fi 14 o falen dɛ u y'o fana ye barigow u y'olu falen bidonmisɛnnin u y'olu falen ya kuma b'a la wa ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa u ka marché noir de la adoni don faamaw ka fɔ la nin baara min filɛ n'u bɛ nin kɛ dogo ni dogo la ko nin de b'a to an ka taji ko k'a bi gɛlɛya o de b'a to k'an bɛ mɛn jɔlen aran na ko taji tɛ a don da a bɔ ta nin bɛɛ lajɛlen ŋanamu ye an ka taji k'a détourner la ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ la min da ka gɛlɛn jamana yɛrɛ prix min fɔ a tɛ feere o la fo k'a feere sanfɛ o la ko nin waleya min filɛ Buwa n'an ma ɲɛɲini a la ko a tɛ bɛn minnu kɔni filɛ ka wuli Fuseni Bamba a ko hakilila jigila tiɲɛ yɛrɛ la k'olu t'a ko dabila ko f'a ko ka ban de pewu n'i y'a ko lajɛ ko sigidalamɔgɔw k'olu ka far'u kan k'o de b'a to ko baara in k'a tɔ bɛ ɲɛ yakuma b'a la dogo ni dogo a tigi k'a minɛ man di yakuma bɛ a la nin wulikajɔ min kɔni kɛlen filɛ ni Ala sɔnna ma k'u t'a dabila fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ yakuma b'a la maa ko nin sɔrɔ la u bɛ tɛgɛ da i kan yakuma b'a la i laban i nɔgɔni u n'o kari sɛbɛnfura l'indépendant a bɔra kɔnɔ u ka bi bɔli Bachaka Traoré a ka sɛbɛn do Elhadji ni sɛni ma kusi mɛn a bɛ paraw mɛn paraw o ni bɔrɔkɔnɔbila don garange kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa garange nin bɛ dan sigi o la garange ni dun dan sigira an kɛ baaraw la o y'an delila ko y'an bɛ waleɲumandɔn kɛ sabu diɲɛnatigɛ yɛrɛ ye waleɲumandɔn ye garange min ye k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Menaka fo Anderbukan fo Tesalitɔ garange arajo minnu bɛ fura kɔnɔ olu de b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na garange ko jɛgafo ka baara kɛcogo ka d'u ye jɛgafo a bɛ kunnafoni sanuman di a bɛ kunnafoni jɛlen di garange an tɛ sanu d'u ma an tɛ wari d'u ma u bɛ u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na garange foyi tɛ kanu ka baara ani baara ɲɛdɔn o professionnalisme kɔnɔ garange o tuma an b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u ni cɛw yɛrɛ ye u ka danaya tali la k'a da jɛgafo kan garange n'an ye forobafoli kɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ayiwa yan'an bɛ wele hali bi an bɛ segin ni kibaruya kan min ye 8 mars ale hukumu kɔnɔna garange top étoile belebele bɛna kɛ Mali muso minnu bɛ Gabon sigi kɔnɔ n'o ye association des femmes étoile Benkadi international garange k'u kɛmɛ ka wuli ka jɔ belebeleba kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye top étoile belebeleba o ni nin cɛba n'o ye Alu Badara Jalo ye min kɔni ye nin top étoile ye garange a bɛna kɛ karido n'o de bɛna bɛn ni avrikalo tile 12 ma i b'a ye k'a fɔ ka danaya bɛ jɛgafo kan ko a tɛna fɔ jɛgafo yɛrɛ kɔ garange ka bɔ Gabon kana jɛgafo sugandi dɔwɛrɛ kɔni tɛ ko jɛgafo ka baara kɛcogo ɲuman sabu ko jɛgafo lamɛn bɛ jamana in kɔnɔ cogo min na wa Gabon sigi kɔnɔ k'a lamɛnlen bɛ o lamɛncogo kelen na k'i b'a fɔ k'i bɛ Mali kɔnɔ yan o de kumu kɔnɔ garange u y'u hakili ta ka dan kan o kuma janko an ka k'u kuma da ye an ka kibaruya lase diɲɛ ma k'a mɛn o kuma min ye jɛgafo fana ye maa min délégué o ye Elhadji Garange Julu Kamara e de ye jɛgafo ka envoyé spécial
ni alankira sɔnna ma Inshallah. ni tali ma kɛ sini tali bɛ kɛ sini kɛnɛ o tuma min ye Elhaji Grand Julu Kamara ale sen bɛna don kirikela juakun 2 walima juakun 1 o tuma o bɛ tali kɛ baara yɛrɛ kɛcogo kan Gabɔnsigi kɔnɔ o tuma Grand an b'a fɔ ko Ala ka taa ni ka segin Ala k'a nɔgɔya o tuma Ala k'a kɛ nisɔndiya kɔnɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ Ala k'a kɛ bonya kɔnɔ Ala k'a kɛ karama kɔnɔ Ala ka nin kɛ boma ɲɛnabila ye o tuma san o san an ka ye nin kɛnɛba in kan taa ni ka segin ɲuman Ala k'o nɔgɔya Grand o tuma an bɛ bi ta bila yan Mamadou ko komi ko k'a tɛ ta yan n'i y'a ta Gabɔnu hali bi yan o tuma n'i sera ka kɛnɛ k'a ta ye e ka kɛnɛ ka na n'a ye i kana yira n'a yan ni min wɔrɔ o tɛna f'u yɛrɛ kɔ nɛgɛtigi an bɛ Jakite ka fo ka waleɲuman dɔn k'a ni cɛ ka wulikajɔ la min ye kabini 5 heures du matin Mamadou Kamara radio Jigafo officiel ni YouTube ni TikTok ale kɛn bɛ k'i wakili don la nɛgɛtigi yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ yanni ne anw de y'an wakili don bi baara la o tuma an b'a fɔ sa aw ni cɛ ka tulomajɔ la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam